يما موالي الهوى، يما موالية، يما موالي الهوى، يما موالية. بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها، عمري الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها، عمري الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية، يما موالي الهوى، يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ka masara mani foka abarkada lemin sonanin ka bidunya hirana jemukan kene ka jemukan binni amba fama faso jokene min be nyalama nyeta tv jabarani so sanfɛ dɔgɔkun ni waati kelen na an bi foli ani tanuni ni waleɲuman dɔw ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma danaya tali la ka da ni jabarani so kofɔlen kan ni o ye teleɲɛta ye ka da ni jemukan kofɔlen kan ni o ye faso jɔkɛnɛ ye an bi foli lase maliden yɛrɛ kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ farafina bangun ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma ni an ka jamana ta k'a lajɛ ɲɔgɔn dɛmɛ jamana don ka wuli ka jɔ kɛ i balima i sigiɲɔgɔn teri sira ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma k'i bolo fila fa ka a t'u ye san kalo 12 bɛɛ lajɛlen ni dɛmɛ ninnu bɛ kɛ hali y'a sɔrɔ nin waati laban ninnu na dɛmɛ ɲɔgɔnya walima ka dɛmɛ ta k'i manifin ɲuman sɛgɛrɛ a kɛra gɛlɛya ye a gɛlɛya caman ye danayabaliya nana don kow la a gɛlɛya caman ye maaw yɛrɛ nana dusukun nana gɛlɛya nin waati laban ninnu na hali ni sɔrɔ bɛ min na o nana ta kɛ k'a fɔ an ka compte bloqué kɛ k'a bila banki la ɲumanya nafa b'a la wa a nafa jumɛn bɛ se ka se adamaden ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la alisilamɛ yɛrɛ ma ni maa min ye ɲumanya kɛ o kama walasa an ka se ka n da don ninnu kisɛw bɛɛ lajɛlen na nafa min yɛrɛ bɛ ɲumanya la nafa min bɛ sarakati la ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali sɔrɔ a la ka kodɔn caman sɔrɔ a la an ye wele bila ma hakili juru caninen dɔ ma ni ale ye alimami don Abubakar Sidiki Sankare kulu dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ ni a bɛ f'a ma ko association diinɛ baro international pour la solidarité et l'entraide nin kulu in sigikun ye walasa dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma n'o ye alisilamɛw yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya foyi ye aw ka ɲɛnamaya yɛrɛ la o kama an ye imamu wele ka na bi an n'a ka se ka baro sigi kɛ diinɛ baro nin ye jɛkulu jumɛn ye a sigira waati jumɛn u ka cɛsiri bɛ se maa jumɛn ni maa jumɛn ma u bɛ mali dɔrɔn de la wa u bɛ farafinna jamana wɛrɛ la wa u ka nafolo walima u bɛ dɛmɛ ninnu a nafolo bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na ka se u yɛrɛ ma walima larabu jamana dɔ de b'u dɛmɛ wa farafinna jamana dɔ de b'u dɛmɛ wa ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ ɲininkali ye ani an ka imamu Abubakar Sidiki Sankare min na walawalali caman kɛ wa an b'a jigiya ka fɔ faamuyali yɛrɛ caman bɛna sɔrɔ bi barosigi yɛrɛ kɔnɔna na ka aw fo k'a waleɲuman dɔn yanni an ka taa ɲɛfɛ ni ɲininkaliw ye ka foli di an ka imamu ma nin waati in na ni o ye Abubakar Sidiki Sankare a ka foli kɛ nin waati in na ka se teleɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma yanni an kana ni ɲininkali yɛrɛ tɔw ye imamu Abubakar Sidiki Sankare salamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Somɔgɔw bɛ di? Alhamdulillah, basi foyi tɛ. Baasi t'i la? I ɲameli. Aba i Sankare. Alhamdulillah. A tun kɛra fama ye. Dɔɔni. Bari waati tɛmɛnenw na a bɛ san 2 bɔ ɲɔgɔn bɔ. Naam. I ja tɛmɛna teleɲɛta jabarani su sanfɛ. O kɛra. Ka taa se hali arajo ɲɛta yɛrɛ ma. Sa. I kumakanw tɛmɛna yen. O kɛra. Ka sababu kɛ i bɛ wuli ka jɔ min kɛ ka ɲɛsin dɛmɛ yɛrɛ ɲinini na ka di alisilamɛw ma. Naam. Walima dɛmɛ ɲɔgɔnya ɲinini ka se adamadenw yɛrɛ ma o kama a tun kɛra fama ye. Sa. I bɛ se ka foli jumɛn kɛ nin waati in na ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. تلنيبا في الباب بلاجلي مسي نياملي
an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka folikan sanuma ye ka masaba in tan don masa min y'a to an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan to komi y'a fɔ cogo min na a bɛ presque 100 fila ni dɔɔni bɔ an famana ɲɔgɔn ma alhamdulillah bɛɛ lajɛlen foli mɛ tere ɲɛtaga jabarani filɛbaga bɛɛ lajɛlen duniya fantan naani bɛɛ lajɛlen na an balimakɛw n'an balimamusow bɛɛ lajɛlen inshallah k'a ɲini ala fɛ a k'an bɛɛ lajɛlen kɛ kira muhamɛd alayhi salatu wasalam a nɔfɛ tugubaga ɲumanw ye min ni an tugula kɔ dɔrɔn an bɛ kunnaja ni kisi dɔrɔn de sɔrɔ an bɛ o dugawu kɛ ala k'o nɔgɔya ni tere ɲɛbaga ɲɛta filɛbaga bɛɛ lajɛlen ka fara i yɛrɛ kan inshallah alhamdulillah ayiwa imamu an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn bari an b'a dɔn k'a fɔ e ye maliden n'i ma fili i sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔkanna ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna jamana camancɛ jamana min bɛ yen nɔ ni o ye Gabon jamana ye Abubakar Sidiki sigiyɔrɔ bɛnnen don yen ma tuma ni tuma kana jamana kɔnɔ wulikajɔw ni kurusu fanga ka bon mais tuma min na an y'a mɛn k'a fɔ i bɛ jamana kɔnɔna na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa yanni i ka segin ka taa Gabon jamana kan an bɛ se ka barosigi kɛ cogo min na o kurusuw caya kosɔn bɛɛ lajɛlen kosɔn i y'o bɛɛ bila ka se ka na an ka wele jaabi bi ani ka se ka barosigi kɛ mɔgɔ caman b'a fɔ imam don yɔrɔ jumɛn na i bɛ mun ni karamɔgɔkɛ min yɛrɛ bɛ ɲamele bolo bi a bɛ mun ni mun baara wɛrɛ kɛ ka fara imamuya yɛrɛ kan walima a bɛ jɛkulu jumɛn ni jɛkulu wɛrɛ jumɛn na ni imam yɛrɛ bɛ se ka présentation kɛ dakuruɲa damadɔ alhamdulillah ustaz ɲamele mɔgɔ man ɲi i yɛrɛ da nka ni ɲininkali nana an wajibiyalen bɛ ka dakuruɲa dama fɔ o ye tiɲɛ inshallah tiɲɛ de don i ma fili jate la an ye maliden bangera Mali la alhamdulillah ka sɔrɔ ka taa Gabon jamana kan n'an ko maliden ne yɛrɛ ye Sikaso ka de ye Sikaso region voilà Sikaso region na inshallah an ka village yɛrɛ bɛ Sikaso ani Lolo cɛ c'est-à-dire Côte d'Ivoire sira ni tɛmɛna Sikaso kan à 30 km seulement donc an bɛ o yɔrɔ zone na bon an ye Gabon sɔrɔ depuis 2004 n'Ala sɔnna donc presque 119 bi 119 san wɛrɛ b'o kɛ san mugan bɔ ɲɔgɔn ayiwa ni Ala ka jɛn ye bon yen nɔ ɲininkali kɛ imamuya sara ou bien an bɛ mun ni mun wɛrɛ kɛ bon depuis 2010 o bɛ san 13 ɲɔgɔnna na bi misiri dɔ bɛ n'o wele ko Masjid Nour Darain mosquée Nour Darain de Carrefour Liyamba o ye misiri ye min ka surun Gabon président kɔrɔba a ka so la Carrefour dɔ bɛ yen nɔ misiri min b'o la ne ye o imam principal ye inshallah depuis 2010 inshallah bon o kɔfɛ télé islamique dɔ bɛ Gabon n'a fɔ ko Nour TV ani radio Nour bon radio Nour an bɛ wajulu fana kɛ o la depuis 23 mai 2012 o radio in ye malien dɔ de ta don wa Gabon yɛrɛ de jamana ɲɛmaaw ta don Gabon silamɛw bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan k'a financer yen nɔ au conseil son excellence imam Ismail Hussein Oussa a y'a décidé k'a fɔ ko radio in kana kɛ communauté dɔ k'a fɔ ko anw dɔrɔn de y'a financer hali n'a se bɛ maa kelen ye ko bɛɛ ka dɔ bɔ c'est-à-dire a y'a fɔ misiri bɛɛ lajɛlen fidèles bɛɛ lajɛlen hali ni e ta ye dɔrɔmɛ kelen de ye e yɛrɛ k'a dɔn ko ne yɛrɛ ka radio dilanlen don donc bɛɛ lajɛlen y'a financer a kana fɔ ko jamana in mɔgɔw dɔrɔn de don ou bien karisa de don a kɛ Gabon silamɛw bɛɛ ta ye surprise min yɛrɛ bɛ yen o cotisation in kɔnɔna na hali chrétien dɔw nana wari di au conseil ma ko an y'a mɛn ko a bɛ ka radio de jɔ donc anw yɔrɔ ka dɛmɛ filɛ nin ye chrétienw taara dɛmɛ di exactement Gabon jamana kan ouais donc pour que parce que radio y en a à télé donc wari caman donna la min bɛ se ka sonya fo miliyari donc o b'a yira k'a fɔ radio so ni télévision so in jɔyɔrɔba b'u la diinɛ sira kan Gabon jamana kan exactement donc i bɛ diinɛ lase kɛ o radio so ni télévision so voilà depuis 2012 bon hali n bɛ yan sisan nka émission fɛn o fɛn n'a heure sera donc émission kɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen c'est ce qui veut dire n bɛ o yɔrɔ n'a ka ca san 10 quoi voilà inchallah alhamdulillah i bɛ association wɛrɛw caman na Gabon jamana fana kan yen nɔ awɔ alhamdulillah o b'a yira k'a fɔ imam ka baara fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ Gabon jamana kan ni plus précisément Libreville kaw fɛ yen exactement ayiwa nka ni Gabonais wɛrɛw tɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Franceville ni ka taa se duguba wɛrɛ tɔw bɛɛ lajɛlen ma awɔ généralement k'a sababu kɛ an ka
émission mun bɛ kɛ arajo la o yɛrɛ kama Gabon région bɛɛ lajɛlen an n'a mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ contact la ka d'a kan caman bɛ anw sɔrɔ diinɛ ɲininkaliw siraw fɛ caman bɛ anw sɔrɔ émission siraw fɛ donc région nin kelen kelen bɛɛ Gabon Port-Gentil Makuku fo ka taa France Civile etc a bɛɛ lajɛlen inshallah an n'an balimaw silamɛw an bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ ala ka ani sababa bɛɛ ka dugawu kɛ tunkarankew kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ ka aw bɛɛ lajɛlen aw sigiyɔrɔw la plus précisément malien minnu sigilen don Gabon jamana kan Afrique centrale kɔnɔna alhamdulillah bibi in na tele ɲɛta yɛrɛ bɛ se ka kɔrɔfilɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka daminɛ Congo Brazzaville la ka taa Congo Kinshasa ka taa fo Gabon yɛrɛ jamana kan ayiwa an bɛna ɲininkali fɔlɔ min tɛngu la walima ɲininkali filanan min tɛngu la o de ye an bɛ ka kuma bi jɛkulu dɔ ka jɛkulu min ne y'a ɲɛmaaba ye n'a bɛ f'a ma association diinɛ baro international pour la solidarité et l'entraide diinɛ baro nin ye jɛkulu ye min ni a mankutu alhamdulillah a tɛmɛna radio ɲɛta ni tele ɲɛta fɛ waati dɔw la aw ka wulikajɔ fanga ka bon diinɛ baro yɛrɛ k'a ɲɛfɔ an ɲɛna jɛkulu jumɛn don de Alhamdulillah, Dina Baro international pour la solidarité et l'entraide. Il y a un cas de Dina Baro ɲɛfɔli kɔnɔ. Mais Dina Baro cɛbaw ana musobaw fo dunia fantan nan bɛɛ lajɛlen na. O fɛn o fɛn sigilen bɛ k'an lajɛ nin yɔrɔ in na Dina Baro membre kelen-kelen bɛɛ dunia fan bɛɛ an bɛ foli kan sanuma ɲɛsa bɛɛ ma k'aw bɛɛ lajɛlen salamu alaikum wa rahmatullah. Sabu a dɔw bɛ yen dɔɔni Dina Baro tɔgɔ fɔlɔ dɔrɔn fari kasi bɛ wuli tellement a ka dɔw ye ka se hakɛ min na. Dina Baro ye jɛkulu de ye cɛw bɛ a la ko musow bɛ a la. Anw ye a kanu ka nin jɛkulu in bila sen kan à travers anw bɛ émission minnu kɛ radio Nurla Gabon a émission dɔw bɛ yen anw tun ye olu k'a ɲini yen nɔ ɲɛmɔgɔw fɛ an ka se k'o kɛ bamanankan na parce que an wajulu bɛɛ bɛ kɛ yen nɔ tubabukan de la yaasa minnu ye silamɛ minnu tɛ silamɛw ye hali minnu ye silamɛw mais n'o tɛ anw ka kan mɛn u bɛɛ ka nafa sɔrɔ wajulu la o dun ye foroba bɛ min mɛn o ye tubabukan de voilà o de wajibiyalen de don donc mais tuma dɔw la an bɛ to ka jɛ ɲini o ka waatinin dɔw d'an ma an bɛ se ka diinɛ fɛnɛ ɲɛfɔ an ka kan na cogo min na donc 2016 n ye émission dɔ de créé radio Nour la ni ko o kɛ diinɛ baro ye donc an tora ten ka a idée tora ka taa ɲɛfɛ mɔgɔw tora ka na ni hakilina caman ye fo anw nana kɛ groupe whatsapp ye donc ko in daminɛna ten o kɔnɔna na ko caman wɛrɛ nana don a kɔnɔ anw nana idée dɔ sɔrɔ o diinɛ kana dan ɲɛfɔli ni wajuli dɔrɔn ma adamadenya mako bɛ dɛmɛ fɛnɛ na adamadenw mako bɛ fɛn caman na ni anw sigila an bɛ ka mɔgɔw waju dɔw bɛ kɔngɔ bolo t'a dɔn u bɛ taa min dun sini ni anw bɔra o kalama an ka fɛɛrɛ kɛ an b'o tigi b'o degun na cogo min na n'anw sigila mɛ ka diinɛ ɲɛfɔ muso dɔw bɛ a bɛ ka kasi sabu a cɛ salen bɛ k'a n'a denninw to a bɛ n'o ko kɛ cogo di wajuliw kɔfɛ diinɛ faamuyali kɔfɛ an k'a lajɛ ne ni e an k'an ka dɔrɔmɛ kelenw fara ɲɔgɔn kan nin balimamuso an bɛ se ka na ka yatimɛw ɲɛji tɛ cogo min na wali an bɛ ka diinɛ wajuli kɛ mais mɔgɔ dɔw bɛ yen ji ko gɛlɛya b'olu ka sigida la munna ne ni e anw minnu ye ɲɔgɔn faamu diinɛ baara la anw tɛ se ka an ka dɔrɔmɛ kelenw fara ɲɔgɔn kan pour ka taa ninnu dɛmɛ u ka jiko la donc anw nana idée de ta ka fara a kan diinɛ baro groupe whatsapp ani émission bɛ ka radio la a bɛ na groupe ninnu kan direct donc an nana n ko a kana d'aw ma ni mɔgɔ minnu bɛ yen ni degun b'a kan munna an tɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ma o ko de nana bonya fo kana se an bɛ yɔrɔ min na donc émission min bɛ tɛmɛ radio la aw fɛ radio Nour la Gabon yen nɔ oui o émission de talen filɛ nin ka n'o kɛ jɛkulu ye voilà exactement kabiri a bɛ groupe whatsapp ya la voilà depuis kana b'o la k'a kɛ jɛkulu yɛrɛ exactement tɔndenw yɛrɛ b'a kɔnɔ bureau b'a la aw alhamdulillah exactement ko in a wulila o b'a yira k'a fɔ radio bɛ mago ɲa télé bɛ mago ɲa sa radio nafaba de b'a la télé nafaba de b'a la silamɛw man ka tulonkɛ min na n'i y'a mɛn ko télé bɛ ka jɔ yɔrɔ o yɔrɔ ou bien radio bɛ ka jɔ diinɛ baara kama essaye min y'a kɛ hali ni hakilila ɲuman don a di sabu an ka kɛlɛkɛminɛnba dɔ bi min bɛ se k'a to diinɛ bɛ développer kosɛbɛ donc nin kama anw ye nafanw sɔrɔ a la cogo minnu na an mako bɛ an ka kumakan dɔw ka se yɔrɔ dɔw la a tɛmɛna fo yen bɛɛ kan bon a bɛɛ sɔrɔla radio ni fɛn ka baara la alhamdulillah nka a bilara sen ka waati jumɛn na bon ka a ko yɛrɛ bila sen ka officialiser ka papier yɛrɛ k'a la o kɛra
2000 voilà donc 2020 2020 on ye a jateminɛ san ba fila ni mugan voilà an y'a ɲini tɔndenw fɛ n ko bɔn sisan an bɛɛ lajɛlen majorité minnu bɛ groupe jɛkulu in na a caman bɛ tugan fɛ de a majorité bɛɛ ye maliyɛn denw ou bien jamana wɛrɛ denw mais minnu bɛ kɛnɛma o de ka ca la kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ minnu bɛ faso kan bon an ko bɔn kɔnɔ dugu tɛ san ye donc an nana mali la 2020 tuma na an ye a ɲini ka gɛrɛ maaw la an bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ jɛkulu na cogo na parce que idéo b'an kɔnɔ minnu ka kan ka développer kosɛbɛ o tɛ sa a bɛ fɔ min ma ko récépissé fo an ka récépissé sɔrɔ ka yamaruya sɛbɛn bɛ se ka d'aw ma jamana yɛrɛ b'aw lakodɔn exactement nin baara in na cogo voilà donc an y'o baara kɛ depuis 30 janvier 2020 alhamdulillah an y'an ka récépissé sɔrɔ alhamdulillah inchallah tabarikala ayiwa diinɛ baro bi maa jeli b'i yɛrɛ sɔrɔ a jɛkulu kɔnɔna na bon diinɛ baro jamanaw i b'a sɔrɔ bon a bɛ jamana hakɛ min yɛrɛ la fɛnɛ na o bɛ se ka dɔn ani maa hakɛ min b'i yɛrɛ sɔrɔ diinɛ baro kɔnɔna na bi bari nin ye jɛkuluba ye min ni a nafa ka bon kosɛbɛ a ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ d'accord bon diinɛ baro bɛ jamana caman kan Afrique ka taa se Europe fo ka taa se États-Unis a tɔndenw b'i yɛrɛ sɔrɔ nin bɛɛ kɔnɔ wala tɔndenw bɛ i sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dɔw bɛ yen olu ka sira ye dɔrɔn olu bɛ groupe whatsapp sira fɛ ka an wajulu ni question réponse lamɛn u bɛ ka question bila kan dɔw ka sira ye mais minnu bɛ yen nɔ ne an bɛ se ka fɔ ko le membre actif maa minnu yɛrɛ jan bɛ a la ka fɔ an m'an yɛrɛ sɔrɔ dɔ in kɔnɔ a ka laɲini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ donc u bɛ taa maa 700 ni maa 17 la bi alhamdulillah inchallah maa 700 n'a kun ka fɛ o de b'i yɛrɛ sɔrɔ an bɛ se ka fɔ kulu in kɔnɔ bi awɔ minnu bɛ o jate vraiment an ye tɔndenw yɛrɛ ye tabarikala voilà mais mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ anw lamɛn ten bon mawulu tɔw min bɛ bon an tɛ da dɔn sinon o ye mɔgɔ ba hakɛ an tɛ se k'o ba hakɛ jate o b'a yira k'a fɔ diinɛ baro bi bi in na jɛkuluba don exactement jɛkuluba don an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka barika don jɛ in na ala ka tɔndenw yɛrɛ dama kan bɛɛ a dabɔkun ye diinɛ dɛmɛli min ye yarabi ala k'o sabati an n'aw bɛɛ lajɛlen bolo bon an bɛ Mozambique ka na se Congo fila bɛɛ lajɛlen na Congo Kinshasa Congo Brazza exactement bon ko n yɛrɛ bangera Gabon de Gabon kɔni ni mamuru lajɛ tuma o tuma 50% yɛrɛ ye Gabon ye voilà ka na se Côte d'Ivoire Togo fo ka taa Mauritanie fo Algérie Europe jamanaw bɛɛ an bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ nin bɛɛ la ka taa États-Unis siraw fɛ quoi inchallah laɲini ba jumɛn b'a la walima laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn bɛ diinɛ baro la diinɛ baro ka laɲini belebele dakuru ɲɛ kelen diinɛ ko dɔrɔn diinɛ n'a fɔra ko diinɛ fɛn caman bɛ i yɛrɛ sɔrɔ diinɛ kɔnɔna na voilà diinɛ baro c'est à dire an ka diinɛ baro kɛ an ka baara kɛ min bɛ don diinɛ kadara kɔnɔ fɛn min tɛ diinɛ ka sira la an ka an yɛrɛ sama ka bɔ o siraw fɛ aw b'aw sɔbɔ o la exactement nka fɛn fɛn bɛ na ni silamɛya sankɔrɔtali exactement fɛn fɛn bɛ na n'a yiriwali voilà an ka laɲini ye nin bɛɛ baara o baara b'a kɔnɔ aw ka baaraw bɛɛ bɛ ɲɛsin o de ma exactement a dɔ ye wajulu kɛsiraw kan fɛnɛ donc an bɛ question réponse kɛ an bɛ wajulu minnu fɛnɛ kɛ radio sow la ani minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛn an ka jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna na hali ka taa se Mali yɛrɛ kɔnɔ yan Sabalibugu a ka ca la samedi ou bien jumasiw a ka ca la mɛ wajulu kɛnɛw sigi na surtout ni bɛ Mali kɔnɔ waati minnu na donc diinɛ kɔni ɲɛfɔli minnu b'a la an bolo Alakira taara ka diinɛ to an bolo cogo min na alayhi salatu wasalam an ka laɲini ye an ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka dan hakɛ la wa ni an bɔra nɔgɔ min kalama fɛnɛ ko nin nɔgɔ dontɔ don diinɛ kɔnɔ min tɛ kira alayhi salatu wasalam a ka laɲini kɔnɔna na anw se ye min ka sensibilisation min kɛ ka pour que ko mɔgɔw sama ka bɔ o filiw kɔnɔ o ye an ka baara taabolo ye ani adamadenya siraw dɛmɛ o bɛɛ bɛ silamɛya kumaw fɔ voilà an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo jumɛn na an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que bolo kelen a tɛ bɛlɛ ta tuma dɔw la mɔgɔ dɔw kɛnɛya sira fɛ ni anw se ye min ye an bɛ wuli ka jɔ o la voilà baloko sira fɛ ni anw se ye min ye an bɛ wuli ka jɔ a la hali finiko sira fɛ anw se ye min ye an bɛ wuli ka jɔ a la hali kuma dɔ la ka taa kasodenw lajɛ anw se ye dɛmɛ minnu ye k'o kɛ ala ka lajarabi sera minnu ma n'u bɛ dibi la ka se ka taa wuli ka jɔ kɛ ka taa bɔ o la alhamdulillah ayiwa
aka dɛmɛ a bɛ se maa jumɛn ma cɛkɔrɔbaw dɔrɔn don wa walima denmisɛnninw walima diinɛ baro bɛ ɲɛsin maa jumɛn ma cɛ wa muso walima bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ diinɛ baro ka fɛngɛ kɔnɔna na. diinɛ baro ka dɛmɛ a bɛ ɲɛsin nimafɛn bɛɛ lajɛlen ma ni min na ka kan. alhamdulillah a tɛ da hali adamadenw ma. tabarikala n y'o fɔ ka da mun kan peut-être an bɛna s'a ma. n y'a dɔn don min na k'a fɔ ko diinɛ baro ka dɛmɛ dalen tɛ hali adamadenw dɔrɔn kuma tɛ cɛ ni muso ma bɛɛ de don. don dɔ la an taara forage dɔ senyɔrɔ dɔ la mali kɔnɔ yan manakɔrɔni a don a mɔgɔ dɔw bɛ se ka kɛ u bɛ ka émission lajɛ tellement jiko tun ka gɛlɛn ni zone in na an kɛtɔla ka mansin min ka dɛgɛn sen ji bɔgɔ dorodoro commencera ka bɔ tuma min ji kun fɔlɔ min bɛ bɔ oui n ye kɔnɔw ye u nana kɛ bɔgɔ in kan sagaw nana u bɛ ka bɔgɔ dorodoro in dun ji cira ne ɲɛ na o yɔrɔ de la tellement que jiko tun ka gɛlɛn a zone na donni kama ka gɛlɛn Allahu akibaru adamadenw yɔrɔ ka ji ɲuman sɔrɔli ka mɛ a ka gɛlɛn o mana kɔlɔn se a tɛ ɲa ni baganw ye ji bɛrɛ min sɔrɔ ka min o bɛ se ka waati kɛ yɔrɔ ka ji wɛrɛ sɔrɔ ne kɛtɔla ka sagaw ye o bɛ ka ji bɔgɔ dorodoro o yɔrɔ de ji cira ɲɛ na n ko tun bɛ n kɔnɔ ko an bɛ ka kɔlɔn se adamadenw de ye n ko ja n'an y'o bila an kunna an bɛ fili la diinɛ baro ka dɛmɛ a ɲɛsin bɛ nimafɛn bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah fɛn o fɛn n'a ka kan ni o gɛrɛsɛgɛ bɛ anw bolo ni anw y'a ye n'anw se kɛra ka min k'a la an b'o kɛ donc cɛw musow denmisɛn maakɔrɔba fo ka taa se dannafɛn yɔrɔ ma aw ka dɛmɛ bɛ se ka s'o ma k'a sɔrɔ aw m'a laɲini mais a bɛ se ka s'o ma alhamdulillah mais a belebeleba dɛsɛbaatɔw se ka kɛ an bɛ se ka bɔ dutigi dɔ kalama k'a fɔ gɛlɛya b'a kan a ka du kɔnɔ donc ni y'an ka dɛmɛ minnu ye boloko ni fɛnw sira wɛrɛw ye n'o o mɔgɔ minnu caman ye recensement an bolo liste dɔw b'an bolo an bɛ enquête kɛ ka jateminɛw kɛ dugu kɔnɔ an ka sigidaw la mɔgɔ modèle dɔw bɛ yen n'an y'olu ka adresse sɔrɔ n'an ye dɛmɛ sɔrɔ dɔrɔn an bɛ bali o la tuma caman muso minnu bɛ n'u cɛw fatura k'u ni denw to olu mɔgɔ fɛn o fɛn donc n'an bɔra a kalama hali n'a ma sɔrɔ bɛn ma bɛn an ka dɛmɛ kilancɛ an b'a tigi recensé ka fara an ka liste kan k'aw n'an fɛn dɔ sɔrɔ dɔrɔn an bɛ bali o tigiw la o n'a ɲɔgɔnnaw inshallah. Imam aw bɛ nin wuli ka jɔ min na nin ye an bɛ dugawu de kɛ halisa ala k'aw sara ni kayira ni baara ninnu na amin ya rabbi n'i ye jateminɛ kɛ diinɛ baro sigi a bilali sen kan ka na se fo bi ma maa 700 ni kunkanfɛ min b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ diinɛ baro ka wuli ka jɔ a bila kuma sen kan ka na se fo bi ma da bɛ se ka don a kumabaw la wa ni ala sɔnna ma baro tako filanan na an bɛ segin ka na diinɛ baro bila sen kan ka na se fo bi ma u ka cɛsiri kɛra mun ni mun ye u ka wuli ka jɔw sera jumɛn ni jumɛn ma walima u ka dɛmɛw sera ma hakɛ jumɛn ma ni ala sɔnna ma baro tako filanan na an bɛ segin ka na ni kɛnɛ kofɔlen kelen kan Imam Abubakar Sidiki Sangare bɛ n'i da don la ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ a k'an sɔn يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا foli ani waliɲuman dɔw k'o lase aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na a bɛ ka aw ka jɛmukan filɛ jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔkɛnɛ min bɛ ɲɛnamaya ɲɛta tv jabaraniso sanfɛ dɔgɔkun ni waati kelen bi ma welele mali tunkaranke dɔ don min sigiyɔrɔ bɛnnen don gabɔn jamana ma alimami don ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye abubakar sidiki sangare kulu dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ bi min ni ale ka wulikajɔ fanga ka bon ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka alisilamu yɛrɛ sɛgɛrɛ ni a bɛ fɔ a ma diinɛ baro international pour la solidarité et l'entraide o jɛkulu ɲɛmaa don an ye a wele ka na bi an n'a ka se ka barosigi kɛ barosigi walima ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye ka fɔ jɛkulu in n'o ye diinɛ baro ye a bila sen kan ka na bila bi la u sera ka wulikajɔ ba jumɛnw kɛ
Imam Abubakar Sidiki Sangare ni se k'i da don la ka sɛbɛsɛbɛli kɛ an b'a dɔn a bɛɛ se ka fɔ nin jɛmukan kelen kɔnɔna na nka ala kumabaw ka se ka i da don la ka sɛbɛsɛbɛli kɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin. An b'a latanu kosɛbɛ. Kumabaw an bɛ se ka kuma a kumaba minnu kan. Le 27 11 mois 2020 en kɛlen kɔfɛ ka récépissé sɔrɔ. Bon yani récépissé sɔrɔli cɛ o baara misɛnnin tɛ don olu kɔnɔ. Papier sɔrɔlen kɔfɛ an ka baaraba fɔlɔ kɛla an ye dugu dɔ ye o ka lahalaya tun ka gɛlɛn jiko la kosɛbɛ. An ye a jira tɔndenw na an kan ka se ka mun kɛ. An ye dɛmɛw fara ɲɔgɔn kan inchallah taala avec anw ka partenaire c'est-à-dire tɔndenw an ye fara ɲɔgɔn kan an ye min sɔrɔ anw ye forage sen ka di o duguw ma donc an ka baaraba fɔlɔ kɛla ka ji min ye kɛnɛya yɛrɛ ye fɔlɔ min y'o ye ɲɛnamaya ye voilà l'eau c'est la source de la vie exactement an ka baaraba fɔlɔ kɛla o ye o tɛmɛlen kɔfɛ bon an ka baaraba min tugula la o sɔrɔla o forage yɛrɛ selen kɔnɔna na anw ye yatimaden dɔ a bɛ ka ŋunuma jama cɛla kɛtɔ ka forage inauguration kɛ parce que an ye misi faga don na ka dugumɔgɔw la nisɔndiya denmisɛn tɔw bɛ ka boli boli an ye fɛn dɔ fɛnɛ san denmisɛnninw ye o bɛ ka tila denmisɛn tɔw la tuma min na an ɲɛ bɛ den dɔ ŋunumatɔ la duguma a bɛ san 10 ɲɔgɔnna na bon an ye a gɛrɛ la ka ɲininkali kɛ o ka mɔgɔw la o ko non ko nin ye fa tigɛ ko a fa banna an ko a ba don ko a ba fɛnɛ banna fa banna ba banna fa banna ba banna den bɛ san 10 ɲɔgɔnna don kama vraiment a ye anw dusukun touché kosɛbɛ donc an ye hakililajɛrɛw kɛ ɲɔgɔn na avec nos partenaires an ye a essayé ka den ka fauteuil roulant dɔ ɲini min bɛ bɛn ni a yɛrɛ sisan ka n'a fanga cogo ye ka taa o donation kɛ o dugumɔgɔw la an'an bɛ se ka finiw ni safinɛ mun ni enveloppe min di o ma sabu a b'a fanicinin de bolo don kama fanicinin fɛnɛ muso min jɔlen bɛ ni den ka ko ye o fɛnɛ banabagatɔ gɛlɛn kun d'o don ko in yɛrɛ ma tɛmɛ semaine kelen kan o muso in fɛnɛ fatula donc den yɛrɛ wolosɛbɛ yɛrɛ tun t'a la donc an ye fɛɛrɛ kɛ a bɛ se ka wolosɛbɛ sɔrɔ cogo min na bi in na alhamdulillah an ye fɛɛrɛ kɛ ka a ka se ka don kalanyɔrɔ la fɛnɛ an bɛ centre dɔ bɛ Manangɔrɔni Imam Yunus Haidara ka centre la alhamdulillah directeur an b'a fɔ kosɛbɛ nin yɔrɔ in na yan a yɛrɛ y'an dɛmɛ ko in na kosɛbɛ den in bɛ kalan kɛ bi a b'a ka kuran durusi a b'a ka madrasa kɛ o le sɛbɛn bolo donc a b'a n'a ka wotoro bɛ dɛmɛ ka taga donc o kɛra an ka baara dɔw ye bon tɛmɛlen kɔfɛ an ye le 28 le 29 décembre 2020 Sabalibugu Manangɔrɔni Sabalibugu yan nɔ Bamako Tereɲɛta yɛrɛ tun y'o seereya Tereɲɛta ni radio ɲɛta exactement ça an ye wulikajɔ dɔw kɛ kɛnɛya sira fɛ an y'a faamu k'a fɔ maakɔrɔba caman bɛ yen ɲɛdimi b'o la mais fura sɔrɔli ka gɛlɛn u bolo se yɛrɛ t'u dɔw ye ka taa ɲɛ ninnu furakɛ exactement donc an ye maa 200 an m'o programmer pour que olu ka ɲɛw ka se ka kɔlɔsi gratuitement an y'o baaraw kɛ avec nos partenaires surtout le temps d'aide Mali baaraw kɛ an hakili tun bɛ maa 200 la mais a passelen Tereɲɛta la jama nana kɛ ka yɔrɔ bɛɛ fa an ko ne kɔni ko minnu bɛ da la mɔgɔ mɔgɔ cɛkɔrɔba ni muso fɛn o fɛn sera ko ɲɛko problème de b'a la aw kana maa si lasegin c'est-à-dire maa 100 de tila ka fara a kan tun donc an taara sɔn maa 300 la alhamdulillah o consultation in kɔfɛ an ye maa 47 sɔrɔ minnu ɲɛ kan ka opérer yɛrɛ de mais c'est à chier donc kalo dama o kɔfɛ an y'o fɛnɛ programmer a bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ɲɛ lajɛra min ta kan ka se ka opérer fo n'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ passé un bɔ ka taa dɔgɔtɔrɔso la n'o tɛ a ma dɔrɔmɛ kelen ɲɛna si fɛ a bɛɛ o ɲɛ opérer la bɛɛ ɲɛ fɛnɛ kɛnɛyara an b'a latanu accident mana si fɛnɛ sɔrɔ Dinɛ Baro y'i jɔlen nin bɛɛ ye Dinɛ Baro international avec ses partenaires alhamdulillah donc o ye an ka baara dɔw ye tabarikala o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛna Dinɛ Baro 2021 au selidenni na Dinɛ Baro n'o bɛra le 11 5e mois 2021 Dinɛ Baro y'a lajɛ k'a fɔ ko yatima dɔw n'o baw bɛ yen olu bɛna sogo sɔrɔ cogo di seli la cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen u kana sɔn ko jɔrɔ b'o la an se kɛra min ye o ye ka misi faga k'a sogo tilan o mɔgɔw la bon seliba min tugura la fɛnɛ n'o ye le 18 7e mois 2021 an y'o ɲɔgɔn fɛnɛ kɛ inchallah yaasa nin maakɔrɔba ninnu ani yatima ninnu n'u mansaw bɛ se ka sogo sɔrɔ seli la cogo min na le 4 7e mois 2022
ni o ye seliba min tɛmɛna ye an y'a jateminɛ ko bon an ka yɛlɛmali don ko la dɔɔni an ye du 40 ta an seko bɛrɛ la an ye dinɛ baro ka cɛbaw n'a musobaw duniya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ye min sɔrɔ inshallah o de ye ka balo malo ni tulu ɲini ka di du 40 ma yaasa au moins hali kalo kelen a tigi kana taa dumuni wɛrɛ ko jɔyɔrɔ kɛ tun donc an ye o baara k'o cogo la k'an to o kɔnɔ ko dɔ balila ka tun an kan o ye an balimamuso dɔ an tɛ parce que an ka fɛn ninnu caman bɛ n'an bɛ donation kɛ an tɛna o tigiw images ta cogo dɔ la min ye jama ye cogo dɔ la an bɛ se ka fɛn dɔ ta dɔn mais k'a fɔ an bɛ ka nin di karisa ma ka fɛn di mɔgɔ ma ka tila k'a tigi kɛ fɛn dɔ ye o t'an ka laɲiniw ye en tant que tel an balimamuso dɔ k'a to tukɔnɔ na cɛ balila ka fatu k'a di denw to ka kɛ balikasaya modèle dɔ ye ko in a gɛlɛyara dɔɔni jamana jumɛn a kɛra Gabon jamana voilà donc dinɛ baro mɔgɔ caman wulila k'an balimamuso in dɛmɛ mais dinɛ baro ka seko ni bɛrɛ la bon sera ka 280 ɲɔgɔn sɔrɔ ka di an balimamuso ma parce que tun bɛ ka laɲini kɛ a bɛ se ka don faso kɔnɔ cogo min na maa wɛrɛw bɛɛ ma caman y'a dɛmɛ mais anw ka dɔrɔmɛ 1 sera ka kɛ min y'o ye nin alhamdulillah an balimamuso in a n'a ka yatimadenw o ɲuman bɛ Mali kɔnɔ bi an bɛ waati min na donc alhamdulillah o b'a jira k'a fɔ ko dinɛ baro ka wuli ka jɔ a ka activités la ka dɛmɛ ta kabiri a sigi kuma sen ka kana bila bi la a fanga bonyana kosɛbɛ a sera cɛ ma a sera muso ma a sera denmisɛn ma a sera mɔgɔkɔrɔba ma yatimɛdenw olu bɛɛ lajɛlen dɔ sɔrɔ a la ka taa se furakɛli yɛrɛ ta sira ma hali mɔgɔkɔrɔba minnu ɲɛ opéré la dinɛ baro sera ka wuli ka jɔ kɛ ka se ninnu bɛɛ lajɛlen ma o b'a jira k'a fɔ a ka wuli ka jɔ fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ halisa ala ka barika don jɛkulu in na nka baro in kɔnɔna na bari dɔ bɛ se ka miiri dinɛ baro bɛ nin nafolo bɔ min larabu jamana dɔ de jɔn bɛ aw kɔkɔrɔ wa aw jatigi n'o ye farafinna cɛmancɛ jamana ninnu ye Congo Brazzaville Congo Kinshasa Gabon jamana olu jamana ɲɛmɔgɔw de jɔlen don aw kɔkɔrɔ wa dinɛ baro ka wari bɛ bɔ min o ye ɲininkali ye ni imam Abubakar Sidiki Sangare bɛ se ka jaabi min na alhamdulillah ala ka an bɛn sababu ma yani an ka don o kɔnɔ donc an ka baaraba laban minnu bɛ sisan bon le 27 11e mois 2022 la fɛnɛ alhamdulillah bon an ye foraji wɛrɛ sɔrɔ tun ka di fandanw ma fɛnɛ tun inshallah o kɛra ne nalen yɛrɛ kɔnɔ san Mali la inshallah bon le 31 janvier 2023 an ye baaraba dɔ 2022 ça 2023 sisan 31 janvier voilà janvier tɛmɛnen sisan mois de janvier tɛmɛnen presque avec comme 2 semaines 2 ou 3 semaines déjà voilà mois de janvier passé donc on y est misiri dɔ biriki fɔlɔ da donc an bɛ o baara yɛrɛ la sisan an bɛ semaine 2 ɲɔgɔn na o baara la misiri in bɛ yɔrɔ min na Ngalamanɔgɔbugu Sikaso mara la parce que misiri juma seli bɛ kɛ yen nɔ mais mɔgɔ min bɛ seli a kɔnɔ cɛw yɛrɛ n'o ma ɲɔgɔn seri kojugu aw bɛɛ maa 30 de ma muso 20 misiri min tun bɛ yen mais village 3 wali village 4 bɛɛ de bɛna juma seli yɔrɔ la i bɛ jama ye kɛnɛ kan ka taga de donc hectare 1 ɲɔgɔn ma ni samiya donna o yɛrɛ ko dɔw ka kɛnɛ sanbu bɔgɔ fɛn bɛɛ donc hectare 1 bɛ an bolo a yɔrɔ in na an ka projet tun ye ka se ka misiri ba dɔ jɔ a yɔrɔ la an bɛ taa ka kalan yɔrɔ jɔ mais misiri kɔni alhamdulillah an y'o baara yɛrɛ kɔni daminɛ a bɛ semaine 2 bɔ an bɛ o baara yɛrɛ de la nin waati in na sisan alhamdulillah Sikaso region wa Sikaso dugu jumɛn na plus précisément Ngalamanɔgɔbugu n'i bɔra Sikaso dɔrɔn donc dugu min bɛ gidɔrɔn da la u b'a fɔ ko Bɛmabugu Bɛmabugu ni yen cɛ dɔrɔn i bɛ se ka tagama sen na Bɛmabugu de bɛ gidɔrɔn kan Ngalamanɔgɔbugu bɛ ale kɔfɛ dɔɔni juste voilà alhamdulillah bon e ka ɲininkali min bɛ boli financement kan an bɛ ala tanu kosɛbɛ k'a fɔ dinɛ baro cɛw ni musow mɔgɔw don ni an kɔni ye a nana ni hakilina dɔ ye ou bien o yɛrɛ dɔ bɛ se ka hakilina dɔ ye nin ko in filɛ an b'a kɛ cogo di donc kabini an bɛnna kan donc musobaw de bɛ jama fanba mana bɛn min kan exactement baara bɛ kɛ n'o ye an ka trésorier bɛɛ lajɛlen ye musow de ye Mali kɔnɔ yan an ka trésorier ye muso de ye Gabon trésorier muso de an ba de don Europe an ka trésorier fɛnɛ o fɛnɛ ye muso de ye États-Unis a bɛ tan de tuma dɔ la ko nin dɔw bɛ kɛ ka ban ne yɛrɛ ɲɛ tɛ wari ye a tɛ tɛmɛ o kan donc min bɛ sɔrɔ bon minnu bɛ États-Unis o b'a di o ka trésorier ma minnu bɛ Europe o b'a di o ka trésorier minnu bɛ Gabon o b'a di o ka trésorier minnu bɛ Afrique de l'Ouest la
donc olu bɛ o t'a di Mali ka trésorier donc en un mot an ka dɛmɛ ninnu bɛɛ pour l'instant bon an ni arabu jamana tɛgɛma don ɲɔgɔn bolo dɛmɛ ko sira fɛ fɔlɔ bon an ni État fɛnɛ tɛgɛma don ɲɔgɔn bolo jamana tɛ min b'aw dɛmɛ exactement o tɛ fɔlɔ donc hali n'o bɛ na an ka laɲini o kan na mais n'a bɛ na ka kɛ condition ɲuman min ni silamɛya tɛ ɲɔgɔn bila nka pour l'instant an yɛrɛ bɛ ka boli ni anw yɛrɛ fanga de ye fɔlɔ aw yɛrɛ dufata min bɛ bɔ ka fara ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ ka tuma dɔ la il y a des mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɛ se ka kɛ tuma dɔ la tɛ diinɛ baro kɔnɔ u bɛ se ka bɔ an kan bɛ ka ko dɔw kɛ o dɔw bɛ se ka dɛmɛ kɛ i n'a fɔ i bɔra sisan ka misiri ko min fɔ Sikaso mara la dɔw bɛ se ka nin mɛn sisan k'a ye aw bɛ baara ɲuman na hali n'ale tɛ diinɛ baro kɔnɔna na ka se ka dɔ bɔ a yɛrɛ dufa la walima a seko ye siman ye a seko ye nɛgɛ a seko ye nin ye k'o di aw ma hali n'a sɔrɔ ale t'aw ka jɛkulu kɔnɔ exactement voilà o n'a ɲɔgɔnnaw de donc an bɛ baara kɛ o cogo diinɛ baro avec ses partenaires donc mais jamana tɛ yen fɔlɔ min ka dɛmɛ bɛ ka sabarikala ayiwa Imam Abubakar Sidiki Sangare an y'a ye nin waati laban ninnu na hali n'i y'a sɔrɔ anw ka jamana ka taa se farafinna yɛrɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma an ka jamanaw tun dɔnnen don ni min ye o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin i sigiɲɔgɔn ma ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin i balimaw ma nka bi adamadenw dusukun gɛlɛyara compte bloqué n ka taa mara banque la an tɛ dɔrɔmɛ kelen bɔ a la k'a di mɔgɔ si ma ninnu waleya minnu bɛ ka kɛ dɔw ko danayabaliya don dɔw bɛɛ y'i ta fɔ a la Abubakar Sidiki Sangare dɛmɛ dɔgɔyali an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bi e bɛ se ka mun fɔ a la e ka faamuya ni ka miirina ye mun ye a la alhamdulilayi rabbil alamin bon dɛmɛ dɔgɔya ni y'a jateminɛ nafolo kanu kojugu de don an bɛ se ka fɔ sitanɛ ka lajarabi dɔ se tɔ an ma nin n'an y'a jateminɛ dɔrɔn sitana bɛ ka kulonkɛ aw la n'an ma janto an yɛrɛ la ala wele fɔ tuhibbuna al-mala hubban jamman nafolo kɔni o kanu de bɛ yen ka fɛn caman a kɛ bɛ nun kɔnɔ si de ye sisan c'est à dire mɔgɔ min bɛ se ka nafolo ta ka don mɔgɔ wɛrɛ kungo la bi o de b'a fɛ ka dɔgɔya dɔɔni parce que ale yɛrɛ mana nafolo lajɛ dɔrɔn ka di mɔgɔ wɛrɛ ma donc a ka gɛlɛn bon fɛn wɛrɛ fɛnɛ y'a belebeleba ye ala k'an kisi o de ma o de ye limaniya dɔgɔyali ye sabu ala kɛra Muhamadu alayhi salatu wasalam as-sadaqatu burhanun ko sadaka bɔ ka i balima dɛmɛ i silamɛ ɲɔgɔn dɛmɛ wala ka silamɛya projet dɛmɛ k'o yɛrɛ de ye daluliya ye min b'a jira ko limaniya b'i la awɔ as-sadaqatu burhan sadaka bɔla ba karamɔgɔkɛ limaniya b'a la dɛ limaniya tɛ k'i ka nafolo bɔ ka don mɔgɔ wɛrɛ kungo la e danaya dɔ de bɛ e dusukɔnɔ min b'a jira k'a fɔ ko n ka nafolo ma tunu n m'a don maa wɛrɛ kungo la dɛ n y'a don n yɛrɛ kungo de la n bɛ taa sɔrɔ lahara ma perdu ni o danaya in ti e la ka fɔ ko croyance n'o tɛ yen ka ban dɔrɔn a bɛ k'i kun na de ko n bɛna karisa de dɛmɛ e bɛ ɲinɛ k'a fɔ e bɛ k'i yɛrɛ de dɛmɛ donc ni limaniya nana dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ n bɛ ka min kɛ mɔgɔ min k'a kɛ n yɛrɛ de ye donc o limaniya in mana dɔgɔya ka ban adamaden bɛ tigɛ a bɛ k'a kɔnɔ fɛnɛ ni n y'a di n ka nafolo bɛ na ban toujours limaniya ka dɔgɔ ala ko ni kelen di ale ala bɛ tan bila a nɔ na ala kira ko alayhi salatu wasalam ale bolo n bɛna silamɛw dɛmɛni min kɛ n ka nafolo bɛ ban n bɛna balimaw dɛmɛni min kɛ n'o kɛra dɔrɔn n ka banki a bɛna jigin min bɛ n bolo so kɔnɔ a bɛna ban n'a dun banna ne bɛna kɛ fantan de ye exactement bon ala de bɛ nɔrɔ bila i bon i bɛ tila ka fɛn wɛrɛ compte bloqué filɛ tiɲɛ tɛ compte bloqué ko ye o a bɛ débloqué n'i taara wari bila banque la ko san tan fɔ ko i y'a bloqué ka filɛ awɔ yanni san kelen cɛ ni e sara dun a bɛ débloqué kɔfɛ a bɛ débloqué wa e bɛ ɲininka a lahara fɛnɛ n'i ma kunna i b'a bɔli bɛ donc compte bloqué n'i y'a lajɛ silamɛya kɔnɔ a tɛ bɛn compte bloqué a tiɲɛ ye min ye fɛn o fɛn tiɲɛ bɛ ala fɛ yen ni a kɛcogo wɛrɛ kɛ dunuya kɔnɔ i dɔrɔn ala gasi la compte bloqué tiɲɛ i bɛ min ta k'a di ala ma o de y'i ta ye maa si tɛ se ka mɔgɔ den tɛ mɔgɔ la ba tɛ mɔgɔ la i bɛ min di i balimaw yatimɛw kungo la i bɛ min don filiyabatɔw kungo la i bɛ min don misirijɔw la i bɛ min don sari jama bɛ nafa sɔrɔ fɛn minnu na i bɛ min don a la o de y'i ta ye o yɛrɛ de ye compte bloqué o tɛ bɔ o nɔ la abada hali lahara e den tɛ se k'o ta. Imam ne y'a faamuya ne bɔra studio kɔnɔ yan bi ne ni dɛsɛbagatɔ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne ka 1000 bɔ n kun k'a d'a ma ne tɛ k'a kɛ dɛsɛbagatɔ ye n bɛ k'a kɛ n yɛrɛ de. o 1000 in siga foyi t'a la a dɔgɔyalen 1000 ala bɛ o de bila i poche la hali n'a m'a di ma don kelen
e mana wa kilinti alama adogale wata sino onyo abitse kata wa biron fala abitse kata wa ke woro fala abitse etc imana dika baya dia la mala bi chama di blana ale dinde ko ni ka fo ni wa ke de be fena ka wa ke ni ala ka soni tete kan e blana do no li bana di ko na do iba di hali timi wa ina fene da abina parfois e wa ke ni mo do ibna fo eme karamo dia fo ko ni do di ala do blana na e mene ma do so mais wa mi nganga blana peut-être wa ke ni dile ko et tu nganga accident do ke mi bi sigi ke handicapé à jamais wa ke ni sigi do eno ti mais e yetu ye lara de ala bina de e nyen ke ni kene do e ma wari mene ya do e million de ko ngoche akare mo ni fa ya ni soto sala no de be sala ka bala resalim ako anga balaw wuli ka bo an yere kan sala ka boy no de be balaw mo de sadike la jara bi bana jugu accident jugu la kasara ko abado do wa be ko cancer kala anga sola ka ke ko wuli ka bonga ni sola ka ke bo e yo nyo biro fla de ka bo yuna wa o sora kay inyo mo nyo demeli o dibe ala ka funu fala ka boy ko ida fune jibo tasmaka an do ken ngel meska jumu do ke do dola ni ala chedala parfois an ro ta do ko jumu me kala di man ko manola ala ngai hakire te se ka ala ya fadila parce que me jo do ka so ko ba do ala ya sora ka bodi ba to jumu do bi ya fa ka so ire dam ala ni ga fa ko aya fa o sora ka de be nyo de be de ba to ni be ke koy kato ini na harak le blenche e mona beremi di o de be jo ini cleanche la hawo donc nene a famia islamia re konnana tege mangelea walma ki banga di e ko nalu ma re te doni wa mais i o de kakire mo jubi ibe kakire ma jubi parce que e kan na fure e be ni na fure so la chogo bena bon tuma dɔ la e tun bɛ ka nafolo in kɛ cogo min na parce que i b'a kɛra ko an ka saraka bɔ ka ca parce que mɔgɔ nɔgɔ dɔw bɛ don nafolo kɔnɔ saraka bɔ de bɛ nafolo ko k'a jɛya ka sanuya awɔ mais ni tigɛ magɛlɛya kɛ dɔrɔn a bɛ ala danaya baliya de jira n dalen tɛ ala la n dalen tɛ ala ka baraji bɛ sɔrɔ wa n dalen tɛ ala fana ko ni n y'a di ko ala bɛ do bila a nɔ na o danaya ti i t'a di dɛ i t'a di parce que kɔnɔ n'i y'a di dɔrɔn a fɛ a bɛ na bali pourtant soraka be min ya adamaden min na fɛn dɔ f'i ɲɛna cɛ dɔ a denmuso bana den bana gɛlɛra fo ka taa dan tɛmɛ dɔkitɛriw bɛɛ bolo ma dɔn bɛ furakɛ cogo min sɔrɔ den na don o don den ka ko bɛ ka gɛlɛya ka taa a taara ɲɛfɔ karamɔgɔkɛ ɲɛna karamɔgɔkɛ ko mun karisa ala ye se dɔ kɛ e ma ala kɛra ka kumakɛ b'a ye sɔrɔ sala ko dawo maradɔ kun bɛ sɔraka ala ka banaw furakɛ ni sɔraka bɔli ako soraka be furaki mako bi nya bana furaki la namba do na bana am be furaki ne be ma hakili to soraka ko fina jetara kata modi jo ka de gawni bomo ni drebe mo ma fo sabo la quartier de senuna le saba de nga barama bo to la ko fo ka ko di ni saraka bo ko ko e mo ko ni bomo ni ta plo sala de senuna ako ala semi ke adi saraka mi boli ala tin saraka ni sebi akwai kan sadaka wace kuma da ni sebe bi ma min ka se bere ni wata kan nga ka se ka bunga tani nga aya fa ba atara camion de fa malo ni tulu ni enveloppe aya mo mobili ko hayar ka so ka di fa no ma ka ta abe ko si o don du jira ka docteur so atara so denso la ka sina ayre docteur ko yi mu kile sabo ko fo ko yi ka ta so sodaka ala ka kuma ka de kare ba ke ni mena dawo mo ko be sodaka aba ka bana furahe ni sadaka boli donc sadaka bo balia imu ko nyumo de me balia ibi kire ko jude dunya ni ko ibi kire mo ma jude la sabo ni ya bo abi dole dunya balo chama de je wa be ke sowe ere be to yani sutra ko na hali domine ngere ya yi so mo rafa ka sa ni ko to ke ko le mo da ni la mais kabi mo bi do fe mi e ka de mettre se ya da mari ko ni fe na ba e kun domi e ko mo ka hine la e ma hina ba wala kun ma te hine la bi de ambe fo fe ka ta kala ta imam Abubakar Sidiki Sangare to abu yere ko ka to kana ko lumuni kafri ko le bienfait n'est jamais perdu ça anyo meto kana domina
o b'a jira k'a fɔ silamɛ kɔni ta o kɔni an ka tɛmɛ n'a ye ala ka limaniya di halisa an ma ka dusukun ɲuman d'an ma k'an kɛ ɲumankɛla ye k'an bila ɲuman fana sira kan Abubakar Sidiki Sangare baro an bɛ se k'a fɔ a sera a kuncɛyɔrɔ la ni maa ko k'i to nin kɛnɛ kan ka welemakan da ani ka kumakan labanw i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ yanni k'aw ka adresse in wele siraw alhamdulillah an bɛ ala tanu ka caya an bɛ welewelekan min da an baden silamɛw ye o de an ka alakira ladege alayhi salatu wassalam alakira de nana ka na ci ɲɛfɔ anw ɲɛna maa si kun tɛ min tigɛ lafuli bɛ ka tɛmɛ alakira kan alayhi salatu wassalam an bɛɛ lajɛlen bɛ kuma a ka faamuya kan mɛ maa tɛ yen min bɛ se ka sɔnni kɛ komi alakira alayhi salatu wassalam wa n'i y'a lajɛ a ka sahabaw y'o min fɛnɛ kan bɔ ka sigilen don kan nafolo bɛɛ ta kana di ala ma sabali bɛ n'a bolo ko ala bɛ n'a place an b'a sɔrɔ Umar ninnu b'u ka nafolo kilancɛ ta an b'a sɔrɔ Abdurahmani bun Awf ninnu Usmana bun Affan ninnu o waati n'i y'a jate o min nafolo ninnu bɔ ka don ala ko la bi i b'a jate minɛ miliyari jatew de la donc nɔrɔmaya tun tɛ o de y'olu jɔyɔrɔ bonya bon mɔgɔ fana jɔyɔrɔ bɛ bonya ni fana ɲɔgɔn ka silamɛw wele ka na an ka diinɛ jɔsenba dɔ de ye n'ala ko tuma o tuma k'a ka seli a bɛ nafa to tugu a la n'a fɔ k'a ka seli a bɛ dépense tugu a la donc n'an misiri se ka bɛn ni waati o kalanyɔrɔ se ka bɛn ni waati o télévision tɛ se ka marché ni waati o donc n'an y'a bɛɛ kɛ dɔrɔn an ka seli an ka ɲɔgɔn waati an ka da o yɔrɔ la an ka fɛ ka tɛgɛ don poche kɔnɔ silamɛya in tɛ taa abada diinɛ daminɛna ni nafolo de ye a bɛ kan o fana de ye nafolo de bɛ kɛ ka diinɛ in finance tuma na ala y'a di minnu ma o k'a dɔn ko ala bɛ k'a kalifa o ma de yaasa maa min b'o kɛrɛfɛ o ka se ka janto olu la o ye ka nafolotigiya de ka cɛya kɛ e ka cɛya tɛ dɛ wa ala b'a yɛlɛma wa tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nas wa ala bɛ denw yɛlɛma maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye nafolotigi ye bi a yɛrɛ b'a dɔn tigi tɛ kunun k'ale tun tɛ nafolotigi ye ale b'a dɔn k'ale fana ka nafolotigiya daminɛtɔ la o fana bɛnna nafolotigi dɔ fana bɛn dɔla de ma bon ni ma i jija fana don dɔ la fana e fana bɛn dɔla fana bɛn dɔ wulitɔla ma donc don min na yɛlɛ ni sini bɛ e ma est-ce que i bɛ y'a kɛ est-ce que i bɛ y'a kɛ diinɛ ko la adamadenya ko la donc mana an ka ɲɔgɔn wele ka na dɛmɛ ma an ka ɲɔgɔn wele ka na ɲɔgɔn dɛmɛ ma o de nafa a ka bon kosɛbɛ wa diinɛ baro ka dayɛlɛlen bɛ silamɛ jamana musoman bɛɛ lajɛlen minnu b'a fɛ ka fara an kan nin baara ninnu kɛli la an mako b'o bɛɛ lajɛlen na projet minnu bɛ an bolo hakilina minnu bɛ anw na diinɛ dɛmɛ ni adamadenya dɛmɛli la cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen wele bɛ da ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma inshallah an mako bɛ bɛɛ lajɛlen ka donation na yaasa fɛn minnu b'an kɔnɔ ka se an ka adamadenya ɲɔgɔn ma u bɛ se ka se o se cogo la inshallah ayiwa aw lasɔrɔ cogo aw bɛ Bamakɔ yan fan jumɛn ani maa min bɛ fɛ k'aw lasɔrɔ nɛgɛjuru sira la adresse kunda nin yɔrɔ in na Bamakɔ yan nɔ Sabalibugu nɛgɛkɔrɔ misiri kɛrɛfɛ famille dɔ bɛ yen famille Dukure la n hakili la ni kɔni tɛ Sabalibugu sugu kɛrɛfɛ k'o ɲininkali kɛ famille a bɛ yɔrɔ dɔn donc Bamakɔ yan an ka vice président donc diinɛ baro jagala bɛ yen inshallah taala Congo, on a vice-président au niveau international, Imam Badjougou, dans le quartier Poto-Poto, on va dire que c'est la fière, voilà, Poto-Poto et Brazzaville quartier. Exactement. Donc, Madame Fatima Traoré, qui est à Chicago, donc, elle est notre trésorière, Madame Koulibaly Fatima Dabélé, Europe, voilà, elle est notre trésorière au niveau de voilà, donc, Gabon, Madame Jawara Sadou Keita, elle est notre trésorière. Ne président nga ani mɔgɔbaw bɛ baara kɛ ninnu ye ɲɛmɔgɔ ye se ka kɛ dɔnbaga dɔw bɛ se olu bɛ anw na waati la wala n tɛna baro n'an y'a mamuru fɛn o fɛn yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ se ka inshallah an lase aw ma an lase ɲɔgɔn ma inshallah nɛgɛjuru sira fo y'an sira ma inshallah nɛgɛjuru sira ye jumɛn bon ne yɛrɛ ka whatsapp numéro plus voilà 241 00 241 voilà 77 voilà 59 11 87 voilà se ka sira ka Gabon nɛgɛjuru sira ye 00 241 77 59 11
97. Voilà. Ok. O de don. O ye WhatsApp sira ye a bɛ sɔrɔ o O kan. ye WhatsApp ye, o WhatsApp n bɛ fɛn o fan a WhatsApp bɛ passé inchallah. Donc yan nɔ an bɛ se ka 00223. 00223 Mali numéro. Exactement. 72. 72. 47. 47. 36. 36. 56. 56. Ayiwa ala ka ani sababa bɛɛ. Inchallah. ala ka hɛrɛ k'an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen. ala ka barika don cɛkulu in na. wulikajɔ ala k'a sabati. ka i yɛrɛ fo an b'a jigiya k'a fɔ nin bɛna k'an ka baro laban ye. tuma o tuma ni ala ye garisɛgɛ di ma ni nana jamana kɔnɔna na an bɛ nin wele an ka se ka baro sigi kɛ. i bɛ n ka foli fɔ diinɛ baro tɔndenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na. farafinna baro kan ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma. alhamdulilayi famille dugu yɛrɛ sɛbɛnbɛko sugu kɛrɛfɛ an b'o fo. Inchallah. Alhamdulillah. Voilà, jina baro ke jabala be. Tabarkalla. Watina. Alhamdulillah. Inchallah. Merci à toi aussi. Merci à toi aussi. Inchallah. Ayiwa ni bɛ dasigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ maa wele Imam Abubakar Sidiki Sangare ni ale de sigiyɔrɔ bɛnnen don Gabon jamana ma diinɛ baro international pour la solidarité et l'entraide ɲɛmaaba don a bɛ Mali kɔnɔ nin waati in na ka kɛ ni diinɛ baro ka wulikajɔw ye minisirijow dɛmɛ b'o la ka taa se o n'a ɲɔgɔnna yɔrɔ ma an ye ale wele ka na an b'a jigiya k'a fɔ faamuyali caman sɔrɔla nin baro in na ka ɲini masa Rahamani fɛ basigi ni kolo sumala ko sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye. يمام ويل الهوى يمام ويليا يمام ويل الهوى يمام ويليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحب